Oni yatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi araba ye juin kalo tile 10 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni ye o wagati sele san'an ka da se an bi kunnafonibaw ma ni k'aw n'u da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba b'an bolo ni k'aw da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔnɔ yusi ka fintigilakaw minnu yɛrɛ kɔnɔ bɛ an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛ ni o Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔnɔ olu kɔni kunnafoniya lase u ka bɔlɔsiraw kan k'a jira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna k'olu kɔni ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin pick-up dɔ yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ ka bisi ka pick-up min na k'a fɔ ko banbaci wale ma olu t'a dɔn ko olu ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin ni pick-up yɛrɛ kɔnɔ pick-up in kun bɛ Tombouctou région yɛrɛ de kɔnɔna na. tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni olu kɔni ye Chahana Takiou yɛrɛ kɔni convoqué ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ye kunnafonidila an ka Mali jamana kɔnɔ min yɛrɛ kɔni ye journal 22 septembre yɛrɛ kɔni o directeur de publication de do a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin don kofɔlen na min an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw ko ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni convoqué ko convocation yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni procureur ale mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da Chahana Takiou yɛrɛ kɔni kan ne ka taa datugu kaso la o wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ mi yɛrɛ kɔni an ka maison de la presse maaw yɛrɛ kɔni olu fana bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ o bɛ dénoncer yɛrɛ kɔni kɛ Chahana Takiou kan datuguli ko in yɛrɛ kɔni na kaso la wa man yɛrɛ kɔni b'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni ye ko sanga ani wagati k'u bɛ ka cybercriminalité luwaw yɛrɛ kɔni utiliser jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni contre la. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ kɔni an ka Mali conseil des ministres ma olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni moto belebelebaw yɛrɛ kɔni ni a dɔw yɛrɛ kɔni janya bɛ 125 cm3 bɔ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka jan ni olu yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités kɔni décision yɛrɛ kɔni ta ko min yɛrɛ kɔni ni moto kofɔlen ninnu ye k'olu tɛ ladon an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen k'a tɛ feere wa a pièces yɛrɛ kɔni si tɛ feere an ka Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o wale yɛrɛ kɔni ye tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min an ka Mali feere ni sanuko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ye ale kɔni bɛ an ka Mali opérateur économique bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa an ka Mali autorités filɛ ni ka décision ta ka décision yɛrɛ kɔni wala opérateur économique ye cogo min u ka se k'a faamuya yɛrɛ kɔni. Wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni ko bɛna bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka fɔɲɔgɔnkɔ in na ka d'a kan tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ k'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ka négociateur yɛrɛ kɔni k'olu b'u sen labanw yɛrɛ kɔni kɛ walasa u ni Iran yɛrɛ kɔni ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ a y'a jira k'a fɔ ko tile 2 fo ka taa se tile 3 yɛrɛ kɔni ma ko ni kow yɛrɛ kɔni taara u ta cogo la ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran k'u bɛna na bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ u bɛna na u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn min yɛrɛ kɔni na o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Iran ale ni Israël yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi don tɛmɛnenw la olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma nka u kɔni ye kɛlɛ in yɛrɛ kɔni ban bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye a ye laɲini kɛ jamana fila nin yɛrɛ kɔni fɛ k'u ka ɲɔgɔn bonni yɛrɛ kɔni dabila ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bi don kibaru kɔnɔna na. tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni Russie ka fintigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la ni o ye Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ni ka laseli kɛ u ka bɔlɔsira kɔni don kofɔlen na k'a jira k'a fɔ ko nin don yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ko kɔni taara bɔ pick-up dɔ yɛrɛ kɔni dogolen yɛrɛ kɔni ka Tombouctou région kɔnɔna na ko olu kɔni bɛ ka bisiga ni pick-up yɛrɛ kɔnɔna k'a fɔ ko banbaci wale ma olu ta don ko yɛrɛ de kɔnɔna olu ye farapu kɛ ni ka ɲɛsin pick-up kofɔlen ma. Afrika kɔrɔmaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la u ka ni kunnafoniya in laseli yɛrɛ kɔni na u ka bɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni sanfɛ u y'a jira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ko tun bɛ jamana lakɔlɔsili baara la ko k'olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw de to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na k'u taara bɔ ni pick-up kofɔlen yɛrɛ kɔni kan ni a kun dogolen yɛrɛ kɔni kun don ko wale yɛrɛ kɔni kɔfɛ min olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw o sɔrɔla ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin pick-up yɛrɛ kɔni ma k'olu kɔni bɛ ka bisiga pick-up in na k'a fɔ ko banbaci wale maaw de t'a dɔn wa
Africa kɔɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ja dɔw yɛrɛ kɔni cari ja min yɛrɛ kɔnɔna i bɛ pick-up yɛrɛ kɔni tiɲɛni wa Africa kɔɔri maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko pick-up yɛrɛ kɔni ye banbaci walima dɔw de tɛ banbaci walima minnu b'u ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ sara walima n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ kɔni joginna min yɛrɛ kɔni Africa kɔɔri maaw ye u t'u da se o yɛrɛ kɔni ma nka o kɔni b'a yira k'a fɔ ko pick-up ale ni a kɔnɔfɛnw k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna wa Africa kɔɔri maaw yɛrɛ kɔni ka ni opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ u ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna san ani wagati ni ka jamana yɛrɛ kɔni lakɔlɔsi walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni banbaci walimaw ye ka olu kɛlɛ cogo sugu bɛɛ la ne ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na. Tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur kɔni ale ye Chahana Takiou ni o kɔni ye kunnafoni dila an ka Mali jamana kɔnɔna na a ye ale yɛrɛ kɔni convoqué ni ka taa an ka pôle national de lutte contre la cybercriminalité yɛrɛ kɔnɔna na. Kunnafoniyaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni dila Chahana Takiou yɛrɛ kɔni ka convocation yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko min yɛrɛ kɔni ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité procureur k'a ye mana dépôt yɛrɛ kɔni da nin ma kɔfɔlen kan ni ka taa datugu kaso yɛrɛ kɔnɔna na. Kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Chahana Takiou yɛrɛ kɔni ko ale datugula kaso la min yɛrɛ kɔni an ka maison de la presse yɛrɛ kɔni ale ni an ka jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu caman olu kɔni bɔra ka Chahana Takiou yɛrɛ kɔni ka datuguli yɛrɛ kɔni dénoncer jamana in kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni Chahana Takiou yɛrɛ kɔni ale ye kunnafoni dila an ka Mali jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni di sira 22 septembre yɛrɛ kɔni ale de ye o directeur de publication yɛrɛ kɔni wa yirala k'a fɔ ko kabini mana dépôt yɛrɛ kɔni dara ale kan ni o kunnafoniya yɛrɛ kɔni carila min yɛrɛ kɔni an ka maison de la presse ale ni an ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu caman olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ ni Chahana Takiou yɛrɛ kɔni kan datuguli kun ye Mali jamana kɔnɔna na. Communiqué la min carila tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni maison de la presse ma olu b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Chahana Takiou yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali pôle national de lutte contre la cybercriminalité yɛrɛ kɔni ko ale bɛ ka nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni poursuivi fɛn min na o de ye k'a ye atteinte au crédit de l'état yɛrɛ kɔni kɛ institution judiciaire dɔ yɛrɛ kɔni sira fɛ. Kunnafonidiso maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko juin kalo tile 3 fo ka taa bila juin kalo tile 6 yɛrɛ kɔni na san 2026 ko forum panafricain des médias ni o ye FOPAM yɛrɛ kɔni o baaraw yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka Bamako kɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko min yɛrɛ kɔni Chahana Takiou yɛrɛ kɔni ko ale kun bɛ nin baara in yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ la k'a ye profiter nin baara in yɛrɛ kɔni kɛyɔrɔ de la ni ka kuma dɔw yɛrɛ de kɔni fɔ ko kuma nin yɛrɛ de kɔni nana kɛ sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité a ye nin ma kofɔlen minɛ ni k'a datugu nin wagati in na. Min yɛrɛ kɔni union des journalistes de la presse libre africaine maaw yɛrɛ kɔni ye olu kɔni fɛnɛ bɔra ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna o y'a yira k'a fɔ k'olu jɔrɔlen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan olu kɔni bɛ k'a ye k'a fɔ ko sanga ani wagati ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni k'u bɛ cybercriminalité sariyaw yɛrɛ kɔni ta an ka Mali kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni compte la ni k'u minɛ k'u datugu ko in yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka olu jɔrɔ kosɛbɛ. Min yɛrɛ kɔni an ka maison de la presse maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ k'u ma pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw yɛrɛ kɔni ka nin décision yɛrɛ kɔni faamu ni o de ye ka Chahana Takiou yɛrɛ kɔni datugu k'olu m'o faamu o kɔni y'a yira k'a fɔ ko Chahana Takiou yɛrɛ kɔni datugulen an ka Mali jamana kɔnɔna na ko kɔni ye jɔrɔnankoba yɛrɛ de kɔni ni ka ɲɛsin kunnafonidi baara yɛrɛ kɔni ma an ka Mali jamana kɔnɔna na. Maison de la presse maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'olu yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min a bɛ n'a fɔ ni affaire in yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ min latigɛ walasa ka se ka jamana mankutu yɛrɛ kɔni ɲɛ diɲɛ kɔnɔna na k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni don olu ka o baara in yɛrɛ kɔnɔna na. Min yɛrɛ kɔni an ka kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka jɛkulu caman olu kɔni bɛ bɔ ka nin ko in yɛrɛ kɔni dénoncer k'a yira k'a fɔ ko pôle national de lutte contre la cybercriminalité maaw filɛ ni ka nin min kɛ k'o kɔni ye atteinte à la liberté d'expression ale ni atteinte à la liberté de la presse yɛrɛ de kɔni an ka Mali jamana kɔnɔna na. O ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna min ye maison de la presse maaw yɛrɛ kɔnɔ o bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ma ko bɛɛ lajɛlen wulilen ka to k'a jɔ walasa ni don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔna ni min yɛrɛ kɔni ye jamana kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni olu ye décision ta k'u bɛna baara dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ min yɛrɛ kɔni ye jamana kunnafonidilaw u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka o baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ko nin wagati in yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen jɔlen yɛrɛ kɔni ka to nin ko in na. An ka maison de la presse maaw yɛrɛ kɔni nin communiqué min yɛrɛ kɔni kɛ communiqué in yɛrɛ kɔnɔna a kɔni yalen don k'a fɔ ko maison de la presse ɲɛmaa yɛrɛ de kɔni bolonɔ bɛ a sɛbɛnna ni o ye Banjugu Dante ye. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kun kɛrɛnkɛrɛnnen min yɛrɛ kɔni y'a to min yɛrɛ kɔni ye Chahana Takiou yɛrɛ kɔni ale minɛna ni ka mana dépôt yɛrɛ kɔni da ale kan o kɔni ma dɔn nka jamana kunnafonidila jɛkulu caman kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka bisiya k'a fɔ ko forum panafricain des médias min yɛrɛ kɔni kun bɛ sen na an ka Bamako kɔnɔna na juin kalo tile 3 fo ka taa se juin kalo tile 6 ma san 2026 ko forum yɛrɛ de kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni Chahana Takiou k'ale ye kuma dɔw fɔ ko kuma nin yɛrɛ de kɔni kɛlen bɛ sɔrɔ sababu
bi ni mi yɛrɛ kɔni procureur a ye mandat de dépôt yɛrɛ kɔni da nin ma kɔfɔlen kan ni ka taa datugu kaso la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka pôle national contre la cybercriminalité ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni olu ma bɔ ni ka walawalali kɛ maaw yɛrɛ kɔni nin ko in yɛrɛ kɔni na fɔlɔ don n'a nataw yɛrɛ kɔni n'an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ ni ma kɔfɔlen ka datuguli ko yɛrɛ kɔni kan an bɛ sigi ko kurani ka na o kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni da aw tulo kan cogo min a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la. dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔ an ka Mali ministre yɛrɛ kɔni ka conseil des ministres yɛrɛ kɔni senfɛ u ye arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni ta arrêté ministériel min yɛrɛ kɔni a yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni moto belebeleba nin yɛrɛ kɔni ni olu janya yɛrɛ kɔni bɛ 125 cm3 walima minnu yɛrɛ kɔni ka jan ni olu yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko moto ninnu tɛ ladon an ka Mali jamana kɔnɔ na bilen wa a tɛ feere kuma tɛ a pièces yɛrɛ kɔni ma ka sanga ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka o décision in tali ye tɛnɛ tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min an ka Mali feere ni sanuko ministre ni Musa Alassane Diallo ale bɛ an ka jamana opérateur économique yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka u la kunnafoniya état kan décision yɛrɛ kɔni na ale ni ka décision yɛrɛ kɔni walawala u ye cogo min u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka Mali feere ni sanuko ministre ni Musa Alassane Diallo ale ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni an ka opérateur économique yɛrɛ kɔni ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ni décision min ta ko décision yɛrɛ kɔni taara banbaci wale kɛlɛli ko hukumu de la an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko sanga ani wagati ko min ye banbaci wale maaw ye k'u bɛ nin moto kofɔlen ninnu de kɔni utiliser u ka binkani walew kɔnɔna na feere ni sanuko ministre b'a perepere latigɛ opérateur économique ye k'a fɔ ko tile 90 délai yɛrɛ de kɔni bɛ u bolo u k'u jija ni tile 90 in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni moto minnu yɛrɛ kɔni tɔ bɛ u bolo u ka olu yɛrɛ kɔni déclarer ani maa minnu yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka commande kɛ ka ban n'o commande bɛ sira la ka ban u ka taa o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni déclarer a déclarer yɔrɔ la ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ni o ye DGCC k'u kɔni k'u teliya tile 90 in kɔnɔna na u ka taa nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni déclarer DGCC maaw ka yɔrɔ la ko e maa o maa yɛrɛ kɔni i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko nin moto kofɔlen dɔw maralen yɛrɛ kɔni bɛ i bolo walima i b'a dɔn k'a fɔ k'i ye commande kɛ ko commande ninnu bɛ sira la ka na nka o n'a ta i ma t'o déclarer DGCC yɛrɛ kɔnɔna na k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction bɛ se ka ta ni ka ɲɛsin ma sanction min yɛrɛ kɔni bɛ se ka ta fo i ka bolimafɛn minɛli yɛrɛ kɔnɔna i la Musa Alassane Diallo b'i profiter ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni fɛ ni ka dénoncer kɛ k'a jira k'a fɔ ko kabini an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni laseli kɛ k'a fɔ ko moto belebeleba nin yɛrɛ kɔni tɛna don jamana kɔnɔna na bilen ko moto fitinin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni janya tɛ 125 cm3 yɛrɛ kɔni bɔ ko min yɛrɛ kɔni ye jamana opérateur économique yɛrɛ kɔni k'u balila ni ka dɔ fara ni bolimafɛn nin kan ka sɔrɔ kun ni ju foyi t'a la foyi ma fara bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan diɲɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na olu kɔni balila k'a ye kabini moto belebeleba ninnu importeli yɛrɛ kɔni jɔra dɔrɔn maaw yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka dɔ fara moto fitinin ninnu fɛnɛ sɔngɔ kan o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na a b'a lase opérateur économique ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités ye k'u bɛna contrôle yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye dɔ farali ye moto fitinin yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan ka o ko yɛrɛ kɔni kɛlɛni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan ni moto nin yɛrɛ kɔni sɔngɔ yɛlɛli kun ni ju foyi t'a la sabula a da yɛrɛ kɔni ma caya diɲɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni feere ni sanuko ministre ni o ye Musa Alassane Diallo ale ka kumakuncɛ kuma na a kɔni b'a jira opérateur économique yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni k'a ka d'u ye wa u b'u cɛsiri sanga ani wagati ka to ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni an ka opérateur économique ni ɲɔgɔn cɛla la walasa ni mesure min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ mesure yɛrɛ kɔni ka se ka labato jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a bɛ n'a fɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ni Iran yɛrɛ kɔni olu bɛna bɛnkan sɔrɔ u ka fɔ ɲɔgɔn in na ka d'a kan tarata tɛmɛnen juin kalo tile 9 san 2026 min yɛrɛ kɔni États-Unis dama ɲɛmaa ni o ye Donald Trump ale kɔni bɔra ni ka laseli kɛ kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka diplomatie maaw yɛrɛ kɔni k'olu b'u seko labanw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka bɛnkan dɔ yɛrɛ kɔni kuncɛ États-Unis ale ni Iran ni ɲɔgɔn cɛla la Donald Trump ka laseli yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ ka kɔn o yɛrɛ kɔni ɲɛ don tɛmɛnenw na min yɛrɛ kɔni Iran ale ni Israël yɛrɛ kɔni olu tun bɛ ka farapu kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma nka u ye wale yɛrɛ kɔni ban don min yɛrɛ kɔni o dugusajɛ de Donald Trump bɔra ni ka laseli in kɛ Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'ale ka diplomatie maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka u fanga labanw yɛrɛ de kɔni kɛ nin wagati in na walasa ka se ka bɛnkan ɲumanba dɔ sɔrɔ États-Unis ale ni Iran ɲɔgɔn cɛla la wa kɔni y'a jira k'a fɔ ko tile 2 fo ka taa se tile 3 yɛrɛ kɔni ma ko o délai yɛrɛ de kɔni bɛ maa yɛrɛ kɔni bolo o tile 2 ka taa se o tile 3 in kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni
États-Unis ale ni Iran olu bɛn'u bolo nɔ bila bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna. Tile 100 kɛlɛ ale ni kalo 2 yɛrɛ kɔni cessez-le-feu yɛrɛ kɔni kɔfɛ fɛn pɛrɛntaw yɛrɛ kɔni man kan ale ni alertes yɛrɛ kɔni o kun bɛnna kosɛbɛ Iran faba ale ni Israël faba yɛrɛ kɔni na kari tɛmɛnen juin kalo tile 7 su ni ka dugujɛ tɛnɛn na juin kalo tile 8 san 2026. Iran ka Organisation nationale des urgences maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ni frappe min yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ kɔni ma k'o kɛra sababu ye ni ka maa 15 yɛrɛ de kɔni jogi Iran jamana kɔnɔna na. A kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ ni kɛlɛ in kɔnɔna na ani Israël ye kɛlɛ min yɛrɛ kɔni daminɛ Iran contre la. O Donald Trump min bɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka bɔ ni kɛlɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ale yɛrɛ de kɔni ye laɲini kɛ Israël ale ni Iran yɛrɛ kɔni fɛ k'u bɛ ka missile fili min kɛ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'u ka dankari o ko in na teliya la. Donald Trump yɛrɛ kɔni kelen ni ka laɲini yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni Iran ale de fɔlɔ bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ k'a kun ye opération militaire min yɛrɛ kɔni daminɛ Israël contre la k'a ye dankari o la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Iran kelen ni ka o laseli yɛrɛ kɔni kɛ wagati damadɔni o kɔfɛ min yɛrɛ kɔni Israël ale fɛnɛ bɔra ni ka laseli kɛ k'a fɛnɛ bɛ ka missile ale ni attaque minnu kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma k'ale Israël fɛnɛ bɛna dankari a ta la. Min ye Israël premier ministre ni o ye Benjamin Netanyahu ale kɔni ye laseli kɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni olu Israël ye u ye Iran yɛrɛ kɔni attaqueli baaraw yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ. Israël yɛrɛ kɔni ka responsable militaire dɔ yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na ko tile 1 kuntagala yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Iran ye k'ale ye missile 30 ani kɔ bonya ko yɛrɛ de kɔni fili ka taa Israël jamana kɔnɔna na ko Iran ye o ko min yɛrɛ kɔni kɛ o kun ye jaabi ye ni ka ɲɛsin Israël ka frappe dɔ de ma ni don tɛmɛnenw na yirala k'a fɔ ko Israël yɛrɛ kɔni kun bɛ ka frappe kɛ ni ka ɲɛsin Beirut sud yanfanfɛla yɛrɛ kɔni na ni a kɔni yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na min yɛrɛ kɔni Hezbollah maaw ye olu ka ca yen nɔ kosɛbɛ wa yirala k'a fɔ ko Israël y'o attaque min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Beirut sud yɛrɛ kɔni localité yɛrɛ kɔni ma ko attaque yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka maa 2 bɔnɛ ani na ale ni ka maa 20 yɛrɛ kɔni jogi ko Israël y'o wale min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ma o ko jaabi yɛrɛ de kɔni na min yɛrɛ kɔni Iran ale fɛnɛ ye missile 30 ani kɔ bonya kɔ fili ka taa Israël jamana kɔnɔna na. Tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2026 min yɛrɛ kɔni Iran ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka commandement yɛrɛ kɔni o kun ye laseli yɛrɛ kɔni kɛ k'olu kun ye opération min yɛrɛ kɔni daminɛ walasa k'o kɛ jaabi ye ka ɲɛsin Israël ma a kelen ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin Hezbollah maaw yɛrɛ kɔni ma ko min yɛrɛ kɔni ye olu Iran k'u kɔni ye o opération yɛrɛ kɔni jɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa y'a yira k'a fɔ k'olu ka opération yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ Israël ma nka Iran yɛrɛ kɔni ka finitigilakaw ka commandement yɛrɛ kɔni bɛ kangari gɛlɛnmanba da kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni u ka opération yɛrɛ kɔni jɔ fɔlɔ ko nka ni min yɛrɛ kɔni Israël ye ale continuera ni ka attaque yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Beirut sud yɛrɛ kɔni ma walima n'a continuera ka Liban yɛrɛ kɔni attaquer k'olu bɛna baara da Israël yɛrɛ kɔni ka u ma deli ka baara min yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna d'a kan k'a kana kɛ Israël kɔnɔ k'a fɔ ko komi k'u ye opération in jɔ ni wagati in na k'o y'a bannen k'o t'a bannen dɛ ni Israël yɛrɛ kɔni continuera ni ka Beirut localité attaquer walima ka Liban sud yɛrɛ kɔni attaquer ko min yɛrɛ kɔni olu Iran u bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Israël yɛrɛ kɔni ma a ka o wale in na ni yɛrɛ kɔni ye Mohammad Bagher Ghalibaf yɛrɛ kɔni ye ni ale yɛrɛ kɔni Iran ka parlement yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ min yɛrɛ kɔni kɛ Iran na ni o de ka cessez-le-feu yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛla la papier yɛrɛ kɔni sanfɛ nka terrain yɛrɛ kɔni kan u bɛ ka continuer ka attaque yɛrɛ kɔni kɛ ko Iran bɔra o ko in kɔnɔna na ka ban ko ni mɔgɔ yɛrɛ kɔni ni Iran ye cessez-le-feu yɛrɛ kɔni kɛ papier sanfɛ n'u ye cessez-le-feu violer Iran bɛ o tigilamaw yɛrɛ kɔni jaabi ko Iran tɛ don o ɲɔgɔnna ko la bilen Iran ka nin maaba in yɛrɛ kɔni ka kuma jaabi yɛrɛ kɔni na min ye Benjamin Netanyahu ni o ye Israël ale kɔni ye nin ma kofɔlen jaabi k'a yira k'a fɔ ko ni maa yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye Israël yɛrɛ kɔni attaquer ko min yɛrɛ kɔni Israël tɛna na i sigi ni o la a bɛ jaabi gɛlɛnmanba kɛ ni ka ɲɛsin o tigi ma wa Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye maa ye ne kɔni Israël yɛrɛ kɔni attaquer k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a yamaruya bɛ Israël yɛrɛ kɔni bolo ka jaabi kɛ ni ka ɲɛsin ma k'i tɛ Israël yɛrɛ kɔni attaquer ko Israël m'a ta sara cogoya si la wa min yɛrɛ kɔni Israël ka ministre de la défense yɛrɛ kɔni ni o ye Israël Katz yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Israël ye ko nin tɛ ko in yɛrɛ kɔni bannen halisa Israël yɛrɛ kɔni nana continuer ni ka Hezbollah maaw yɛrɛ kɔni attaquer ka d'a kan k'olu ka laɲini yɛrɛ kɔni ka Hezbollah yɛrɛ de kɔni si latunu ni yɛrɛ kɔni Iran ale bɛ ka wajibiya États-Unis yɛrɛ kɔni kan ko États-Unis ni Iran yɛrɛ kɔni bɛ ka bɛnkan sɔrɔ wagati min yɛrɛ kɔni na ko wajibi yɛrɛ kɔni don fɛɛrɛ kan ka latigɛ Israël ale ni Liban fɛnɛ ka se ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko k'a fɔ ko États-Unis ni Iran ye bɛnkan sɔrɔ k'o ye ko in bannen k'o t'a la dɛ ko ka dossier in fila bɛɛ lajɛlen yɛrɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni États-Unis ale ka laɲini de ka fɛɛrɛ latigɛ ka bɛnkan sɔrɔ ani Iran yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ni
ni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna kuma min a bɛ sɔrɔ ka na da don Israel ale ni Liban yɛrɛ kɔni ta la nka min yɛrɛ kɔni ye ale y'a yira k'a fɔ k'a tɛ jɛn ni o ko in yɛrɛ kɔni ko bɛnkan yɛrɛ kɔni bɛ ɲini Israel ale ni Liban yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la wagati kelen yɛrɛ kɔnɔ wagati kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ na Iran ale ni États-Unis fɛnɛ bɛ o ta in ɲɛnabɔ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u ni Iran yɛrɛ kɔni nana bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ ala tɛna bɛn nka Iran kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni bɛnkan yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ olu ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko wajibiya yɛrɛ kɔni na bɛnkan fɛnɛ kan ka tɛmɛ Israel ale ni Liban yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko baara in bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ si yɛrɛ kɔni kana na bila kɔfɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ne bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma